بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد تبشر في الله جبوا على كهنا كشنا كبركة على كوجيدان كلنا بلا جلنكا دون منا زيارة سام بافلا أن تنورو على صنع وكرا ديسمبر كالوت لناني نو بنا دماشيما نينغا سجين كبين ربيع الأول لناني ma ala kira bangi kalo jamanata ani fla olu de ɲɔgɔn sɔrɔ duɲumana ziyara kɛnɛ kan ɲina kunnafoni disow tɔgɔla radio so kɔnɔntɔ television so fila kabiri sɔgɔmadaw fɛ an karamɔgɔw bɔla ka laseliw kɛ tilela fana dun kɔfɛ ni ngana seli fana seli k'a dɔn alikuranɛ kalan o kɛnɛ sigira ni nga kuranɛ kalan ka jigi maa ba nalenw sɔrɔla ka na u ka foliw kɛ an karamɔgɔ Seyyed Sharif Usman Madan Haidara ale ye laseli min kɛ an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلموا أمي فلوك على دفو ka ala barkada ala min sɔnna ka an fara ɲɔgɔn ka bi ni sigiyɔrɔ in na ni ale ala ka se ye an bi o ala fo o kɔfɛ an bi sabu ɲuman fo n'o ye kirakuntigi ye Seyyidul Bashar Muhammad bin Abdullah ibi balo n'ale tɔgɔ ye hali ni ye kafiri ye cɛ min cili kɛra dafɛn bɛ ka hɛrɛ sɔrɔli sira ye wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin cɔpɔr ni aya in kɔnɔ an tɛna don yen mais silamɛya bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ a bɛɛ foyi t'a kɔfɛ min ye kira ci o b'a dɔn min ye mɔgɔ ci e de b'a ci kun dɔn kumana ala ye min fɔ kira ci kun na ko mi ci foyi kama wa ma arsalnaka illa an karamɔgɔw bi yan ko cikun foyi t'i la Muhamadu cikun foyi t'i la ne fɛ fɔ dafɛnw ka hɛrɛ sɔrɔ mana karamɔgɔw de bɛ se ka don nin kɔnɔ sa ka nin walawala a bɛɛ bi yan foyi t'a kɔfɛ bilen sɔli kɔfɛ o kira in kan degeli de don n'o tɛ kira mago bɛ sɔli la wa nka ni kira ko e ma kaba dugawu kɛ ne ye o kɔrɔ ye e yɛrɛ mana bonya cogo o cogo i mago bɛ dugawu la kala de don kala kala don kala don ni kalan tɛ dɔrɔn ani kuma wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ala de ko n ye dayɛlɛli k'i ye ka yafa jurumu kɔ min kɛra ka yafa jurumu kɔ min mina e bɛ sɔli o kan mun na kun mana ala bɛ fila fɔ wa mana n'ala ti fila fɔ o la an bɛ sɔli o kira in kan an yɛrɛ ye n'o tɛ ala ko kira ma n yafalen don i ma batan ala min ta ye jahanɛmɛ ni alijinɛ ye ala ko n yafara a ma
ka tila ka layidu di ko na aw nana yɔrɔ la n'a ye yafa ɲini aw ye n bɛ yafa aw ma e bi dugawu jumɛn k'o kira ye bilen kala don an tɛna an jɔ o yɔrɔ ka kun an bɛ sɔli a so dunke sanimaw kan a ka sahaba ɲuman minnu m'a janfa an bɛ sɔli u kan ka aw fo a bɛɛ a sara bɛ Ala de bolo fɛn min b'aw sara o ye Ala dama ye yanni aw bɔyɔrɔw ka jan aw y'a ka baara bila surɔ fajiri in na dɔw ka avion jiginna yan ka bɔ Faransi u bɛ kɛnɛ kan yan ka bɔ fo Paris ne bi don foro la yan u ye ne wele k'u ka avion bɛna wuli sisan u b'an fɛ yan ni Ala kama tɛ foyi ti nin kɛ mana min bɔra Paris min bɔra yɔrɔ o yɔrɔ Ala bɛ bɛɛ bɔ yɔrɔ dɔ Ala ɲɛ bɛ bɛɛ ŋaniya la an bɛ sara n'an ka ŋaniya de ye Ala fɛ mais an ti sara ni baara yɛrɛ ye ni ŋaniya kun ti kɛ k'an sara fantan nakunkun tɛ dugukolo kan n'a fɔra a ye Ala dɛmɛ a ye diinɛ dɛmɛ dɔw bɛ miliyɔnw bɔ k'a kɛ min ka surafana yɛrɛ ma sɔrɔ o bɛ mun kɛ o tuma na an ti sara ni baara ye komi i b'a faamu baarakɛla ka baara bi sara n'a ŋaniya de a fɔra ko a ye wari bɔ Ala kama nin ma foyi sɔrɔ dɔrɔmɛ kɔ o y'o di nin ye miliyɔn 100 di nin ye miliyɔn 10 di wari ti sara ko miliyɔn 10 don a ti sara ko dɔrɔmɛ don a bi sara dɔrɔmɛtigi in ɲɛ mun ŋaniya mun b'a kɔnɔ miliyɔn tigi in ɲɛ mun ŋaniya mun b'a kɔnɔ sara bi bɔ Ala fɛ n'o de o la dɔ ka dɔrɔmɛ 1 ka bɔ Ala bolo dɔ ka miliyari ye ni ŋaniya ɲɛna dɔrɔn i ni Ala cɛ ɲɛna fɛn bɛɛ ye ŋaniya de ye an bɔtɔ yan dɔw ni baraji bi bɔ yan a bi ta u ye u tɛ s'a kɔrɔ mais dɔw jala bi taa dɔw ni jurumu yɛrɛ bi taa a bi ten de koyi a bi ten Hayidara t'i maa nɛgɛ a bi ten dɛ nka o bɛ kɛ ni ŋaniya de ye i ŋaniya Ala ka ŋaniya ɲuman d'an ma n'an bɔra yen aw folen kɔ a sara bi a ka Ala de bolo Ala b'aw sara Ala b'aw sara Ala b'aw sara dɛ aw bɔyɔrɔ ni yan ka jan a ye fɛn dɔ de bila ka na yan Ala b'aw sara Ala b'aw sara n'an bɔra yen an bɛ an ka jamana ɲɛmaaw fo minisiri depuis kunun a bɛ boli la ko a bɛ soli ka na nka min ka bɔ o bɛɛ ye o y'i fɛn fɛ ka ban ale tɛ se ka na bilen sabu min y'a kɛ minisiri ye o bɛ na fo ale ka t'o kunbɛn o tuma na minisiri ye wele kɛ a ko faama bɛ na dɔw ko monsieur le ministre a ɲafari wa an ka karamɔgɔ fana Makiba ayiwa sɔnɔgɔyaw kɛra a yɛrɛ ye a bɛ taa Faransi bi olu ka foli kɔfɛ o bɛ taa faama min kunbɛn an b'a fana fo an b'a fo munna a ko an k'an jija silamɛw ka bɛn a ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye a bɛ min fɔ o y'o de ye ko a y'a jija jamana in a ka bɛn don a kɔnɔ
N'i ye min kɛ n'o ɲɛna an b'a fɔ ni min man ɲɛ an b'a fɔ anw ta y'o de ye dɛ anw m'an ka don jɔnya juru la an ye juru don an kan na k'a di Ala ma bilahi a ti di tɛgɛ wɛrɛ ma bilen ayi an b'a to masa in kelen bolo amin a ti di tɛgɛ wɛrɛ ma dɛ nka ni min ye ɲuman kɛ an b'o fɔ ni min ta man ɲɛ min man ɲɛ o fana bi fɔ o kan'u tɔɔrɔ ni min man ɲɛ an b'a fɔ dɛ maa mana n'an ye yan o Ala de y'an bila yan k'an kɛ maliyɛn ye o la ni Ala ye Mali mara di mɔgɔ minnu ma an bɛ dugawu k'i ye an b'i dɛmɛ parce que an faso don ni e dɛmɛna an bɛɛ bɛ lafiya anw ka hakilila ye nin de ye nka ni min fana kɛcogo man ɲɛ a y'an da de o ka dabɛzi ye an bɛ perezan fo IBK an ɲɔgɔn o ɲɔgɔn a y'a jija malidenw ka bɛn a y'a jija a ka bɛn don jamana kɔnɔ o ye kuma ɲumanba de ye an b'a la ale y'a fɔ ka sɔrɔ an b'a la an b'a fɔ fana dongo a ye kati di an ka tɔn ma mɔgɔw donna a kɔnɔ nɛgɛso t'u fɛ limama a ye mobili san ka di limama ma ɲuman daminɛ don ɲɔ tɛ o t'a bɔ o wulibali don nka an b'a fɔ a la a y'a fɔ IBK ye ko a ni ce ko limama ye mobili ye ko nka a tɔ bɛ kɔfɛ dɛ a labɛnnen don fana a ka fɔ la ni Ala sɔnna silamɛw diinɛ ɲɛmɔgɔw a bɛna lajɛ ka bɔda k'u ye jamana in kɔnɔ a ko ten u ye a sɔmini bila ka yira an na an sɔminen don ko n'a lafiyara a bɛ sɔn ka ko dɔ kɛ an sɔminen don nka a ma kɛ fɔlɔ dɛ a ŋaniya b'a kɔnɔ jijukɔrɔ baaraw daminɛnen don juma alimamiw diinɛ ɲɛmɔgɔw Mali tɔgɔ la ko a bɛna ko dɔ kɛ a ka kan k'o kɛ o ka kan sa o parce que diinɛ ɲɛmɔgɔ ɲumanw u bɛ min ɲɛ Mali basigi ni Mali sabatili la a ka sɔrɔdasi kan bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan u t'a ɲɛ bilahi jamana in basigi jamana in ka kɛ ko an ma ɲɔgɔn faa ka ɲɔgɔn ban diinɛ ɲɛmɔgɔ ɲumanw kama don jamana in ka kɛ dekun b'an ka tiɲɛ don nka hali bi an ma ɲɔgɔn kɛnɛ dun diinɛ ɲɛmɔgɔ ɲumanw jɔyɔrɔ don wulibali don dɛ u ka kan k'olu dɛmɛ an bɛ kafiri jamanaw dɔn yan minnu bɛ jate ten ne yɛrɛ b'o seereya Ala ɲɛ kɔrɔ yan ne ni n ka denmisɛnw ani chauffeur kuma bɛɛ n b'u kumaw fɛ circulation sariya a y'a bonya maa ti bonya fo i k'i yɛrɛ bonya hali dugutila ma fɛ ni sababu ye ne bɔ n ka so hali dugutila ma fɛ n'a sera fɛn ma n b'a fɔ chauffeur ma i jɔ o b'a sɔrɔ dugu tilalen don mobili yɛrɛ caman ti sira kan mais n b'a fɔ i jɔ fe la fo a ka faga mais ne bɛ jamana dɔ dɔn sous région na yan anw taara yen wajuli bannen u ye ne ta an tun bɛ conférence dɔ de la tile fɛ n bɛ chauffeur kɛ min kun an nana se rond point ba dɔ ma mobili bɛɛ jɔlen don parce que fe bɔlen don a sera dɔrɔn a ye fe jeni ni ne ne ko n ko nin ye mun ye a tɛmɛna n'a yɛrɛ an bɛ ka taa u ka gendarme ninnu y'an gɛn moto ba la ka taa an minɛ
ko ka mobili jɔ a ye mobili jɔ gendarme nana ka garde-bu k'a ye ko a ka papier di a ko non si avec un l'imam du Mali un l'imam a ko billahi al ali al azim gendarme sina ka garde-bu gosi ko an ka taa ay fila de kɛra o i y'a faamu wa tuma min na o ye jamana dɔ ye n bɛ ka k'o de fɔ sisan gendarme ye garde-bu gosi a fɔra ye ko Mali alimami dɔ de bɛ n ka mobili kɔnɔ gendarme y'a ye ni Mali alimami don fɛn man kan ka o minɛ la ilaha illallah o yɔrɔ bɛɛ a ye garde-bu gosi ko an ka taa a y'a ka moto ba ta ka segin munna parce que olu bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw jɔyɔrɔ dɔn n'a sɔrɔla a bɛ kuma faamu n bɛ ka nin min fɔ ala tulo b'a la Sénégal u ye fɛn jeni ye olu fana ka polisiw y'an gɛn k'an minɛ u y'a fɔ ye ko non ko Mali karamɔgɔba dɔ de filɛ k'o b'an kunna polisikɛ ye garde-bu kɛ ka garde-bu jigin dɔrɔn k'a tɛgɛ ja ko fo ka dugawu k'a ye mun ne fɛ ka min fɔ an ka faama n'a ko a bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw bonya an b'a fɔ ko o ka kan sa o ka kan an b'a fɔ k'a barikada a ka o ɲumanya min fɔra a n'a ye min kɛ limama ye an bɛ dugawu k'a ye an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu kɛ a ka gendarmew ye ka dugawu kɛ sebe ye n'o ye an yɛrɛ ta in ye ka dugawu kɛ minisiri ye bi minisiri min ni jamana lakanani kalifalen b'o la ala kɔfɛ a bɛ baara min na tile 2 in na min kun kan ka kɛ kabini san 20 an bɛ retard la nka a ma tiɲɛ ni minisiri y'o daminɛ bi a ka tɛmɛ n'a ka baara ye silamɛ bɛɛ bɛ dugawu k'a ye sécurité minisiri a gɔnna tile 2 in na Bamakɔ mɔgɔ yɛrɛ m'a dɔn u bɛ min kɛ bilen a tɔ kɛra kɛnɛjala ka mugu bi ci la k'i ka wari minɛ n'an kun dara ten a ma ɲi dɛ ni jamana in kun dara ten a ma ɲi dɛ ani enlèvement halaki in bɛɛ donna Mali kɔnɔ nka o kuma don a kɔnɔ adamaden bɔlen i bɔtɔ dɔrɔn dɔw bɛ t'i suɲɛ ka taa n'i ye nin kuma se anw fɛ yan fɔlɔ a b'a fɔ sécurité minisiri ye ko an bɛ dugawu k'a ye maa o maa bɛ fɛ ka jamana in jɔ tiɲɛ kan an ka dugawu b'i ye an b'i fɛ mugu tɛ taa ka maa sigi jamana in kunna o de la ne b'o fɔ n ka kuma bɛɛ la an silamɛw sera sa ka hakili sɔrɔ an maliyɛn ɲumanw sera ka hakili sɔrɔ sa ka maa ɲini sa n'an y'a ye min bɛ se ka faso in jɔ k'o sigi an kunna nka a sera sa an ka an faso in kɔlɔsi sa a kana taa dingɛ kɔnɔ a sera a sera a sera a sera n'an ko an b'a kɛ miniti 1 fana n kɛlen na ala la min ye kabakolo dulon o la an tɛna taa n'o ye kuma yɔrɔ jan bilen an ka faama an b'a fo k'a fɔ ko hali bi a k'a ɲɛ dayɛlɛ a ka kow jateminɛ a ka filɛli kɛ a kana kɛrɛfɛ kuma bɛɛ mɛn koyi mɔgɔ dɔw ka jan na olu tɛ se ka kuma a fɛ nka olu b'a fɛ ka tɛmɛ ani minnu bɛ fauteuil kelen kɔnɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ fo a k'o de faamu min b'i kɛrɛfɛ n m'a fɔ ɲuman tɛ dɛ nka a k'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen a t'olu ka kuma sɔrɔ
nga a k'a dɔn olu b'a fɛ ka tɛmɛ ani minnu bɛ chaise kelen kan fo a ka mɔgɔw lamɛn de Wulibali don dɛ an b'a fɔ a ka nin baara ɲuman ninnu na a ye nin hakili ɲuman in min ta faso kama an b'a fɔ fana a ye ministre min nommé jamana tangani sira kan an b'a fɔ nommeli la an b'a fɔ fana a ye ministre min nommé tribunal kunna an b'a fɔ a nommeli na a ye ninnu bɛɛ ɲininka u ka dɔrɔmɛ kelen ne kɔnɔ n b'a fɔ nɔ janɛmɛ kɔnɔ a y'u ɲininka ne m'u ka mugan dun mais fasoden ɲuman ni baarakɛla ɲuman nana o encouragé tribunal ministre n'a ka ministre a n'a ka baarakɛlaw kumana tribunal baarakɛlaw kiiritigɛlaw juges u sigira ka kuma ka bɛn k'u bɛna Mali tribunal kɛ tiɲɛ kan fo malidenw k'a dɔn ko juges nalen tɛ faso juguya la u nalen bɛ faso dɛmɛni na ministre kura min bilala tribunal kunna a n'a ka juges bɛɛ na nin kan ni nin sera ka sabati dɔrɔn jamana bɛ lafiya amin nin fɛn fila nin ye fɛnjuguba fila de ye kiiritigɛyɔrɔ ani jamana tanganyɔrɔ kumana ni basigi tɛ jamana o jamana na o y'o jamana halakilen ye o kumana an bɛ président fo vraiment ni ministre fila in ka baara la jamana ala k'a suma Mali ala k'a basigi an b'a f'u ye u kana ɲinɛ jamana in kɔlɔsili kɔ dugawu ko tɛ dɛ an ka kuranɛ kala misiri la ne y'a f'u ye nin bɛɛ galonfin ni ko kɛra an ka taa juma misiriba la an ka taa nin yɔrɔ in na a bɛɛ ka taa kuranɛ kala ka mun kɛ kuranɛ tɛ récitation ye ko i b'a réciter o kuranɛ ye cikan de ye jɔn n'a ma cɛ ko a ye nin kɛ a ye nin dabila a ye nin kɛ a ye nin dabila kuranɛ ye nin dama de o de la o don dɔ bɛ ka dulɔ de b'a bolo a bɛ ka dulɔ bɔn kuranɛ kan a b'a dayɛlɛ sabara sengelen b'a bolo a b'a terike kuranɛ papiye kɔnɔna na mɔgɔw wulila ka muruti ka kabakoya ko munna nin bɛ kɛ ko nin kɔni halakira olu bolo a ye dulɔ bɔ min kan k'o ye kuranɛ de ye fo mɔgɔw ka ko dɔ de faamu papiye min b'an bolo n'an b'a fɔ o ma kuranɛ o tɛ kuranɛ ye o ye tazikira de ye ala ye min fɔ a ka jɔnw ye ni ɲinɛ bɛna kɛ yɔrɔ min kɔ ka taa lajɛ parce que kalan b'a fɔ ma kutiba qarra ma kutiba farra wa ma hufiza farra wa ma kutiba qarra al maktub huwa al maqrur ni ye fɛn min durusi ma hufiza farra fɛn min durusilen don kunkolo la kuma dɔw la a bɛ bɔ nka n'a sɛbɛn bɛ papiye kan n'a bɔra i bɛna ta papiye la kuranɛ ye o de ye an ɲɛ bɛ min na ko kuranɛ o ye ko n'a bɔra i kɔnɔ i ka n'a ta n'o tɛ min bɛ papiye la an bolo ko kuranɛ o tɛ kuranɛ ye kuranɛ bɛ yan de dusukun ala ko a ka jɔn ma kana jɛnɛya kɛ i ko ala ma n da kɛ a bɛ fɔ k'o de ye kuranɛ ye ala ko sinji tugu i ko n sɔnna n b'a tugu a bɛ fɔ o de ma kuranɛ mais min bɛ papiye kan o kɔni ye n'i ɲinɛna i bɛ taa ɲɛɲini yan banna aha o de la an b'a isata o y'a ɲininka ko kira jogo kun ye mun ye a ko kira jogo kun ye kuranɛ de kira jogo kun ye kuranɛ de mun n bɛ fɛ ka min fɔ ye dɔrɔn kuranɛ bilala an fɛ pewu min taara dɔrɔn ni min k'a ka di e mana n'i jɔ ka kala kɛ fo mɔgɔw b'u dɛrɛ ɲɔgɔn na jeni mɔgɔ fagalaw commerçant maa kunjilaw mɔri dabalijugukɛlaw alimami hasidiw faama faso nafolo dunnaw mana ninnu sami ala k'ala lahu ninnu minnu u kɔ suli mais
Aslameu dongri date ala ka diine ala ka diine sebede ato ake ngumba nga fama fo hankila antemeno ka sisan fama fora aka nga bara minu nge u forai bara minu nyana fana anyo foli kai o kɔfɛ kata ya ana lamunu bɛɛ an ka foli b'u bɛɛ ye k'a daminɛ Bamakɔ fɔ ya dugu o dugu b'a ala min b'a kɔfɛ min b'a lakori u bɛɛ sara bɛ ala bolo u bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan mais fiya maire kumana a ɲinɛna yɔrɔ min kɔ ale y'an ka maire de ne ye fiyaka de ye a ɲinɛn'o de kɔ ne ka papier bɛɛ yɛlɛmɛna maire fɛ ka kɛ fiya ye n ɲinɛna ka na ni n ka du papier de ye ne ye fiyaka de ye maire b'a kalama o a kun kan k'o de lase wala a kun kan ka a to mɔgɔw ka b'o de kalama Aidara kɛra fiyaka ye maire ye n ka gatigi sɛbɛn dilan k'a ban a y'a di yan maire fiyaka de Aidara ye fiyaka de ye i y'a dilan cogo min na i ma fili i ɲɛ bɛ nin jama in na yan don dɔ la a bɛ kɛ fiya de amin don dɔ la a bɛ kɛ fiya de tarima fɔ ne ye fiyaka de ye munna alakira sallallahu alaihi wasallam maganga de don a fa maganga a ba maganga mais kira kisi nɛɛma b'a ma madinɛkaw ko an b'i fɛ i tɔɔrɔla i sigiyɔrɔ la n'an fɛ an b'a ni d'i ma k'an yɛrɛ d'i ma k'an ka dugukolo d'i ma na a bɛ faamu kira welela ta madinɛkaw de fɛ a don a bɛna kɛ ko a ko madinɛkaw a ko n den bɛ tanga na yan dɛ El Abbas a ko n jan bɛ n den la an t'a fɛ kafiriw t'a fɛ wa ne yɛrɛ tɛ silamɛ ye nka an jan b'an den la yan tɔɔrɔ tɛ se k'a sɔrɔ k'an don yan dɛ madinɛkaw ko ayi a d'an ma Abasi ko fɔ n'a ye layidu ta n ye k'a kale ko a b'a kɔlɔsi o su fɛ kira bɔra ka na madinɛkaw yɔrɔ la a bɛna kɛ bɔra ka na a ko n den sɛgɛnnen don nka kɔlɔsilen don dɛ n'a ko a bɛ taa n'a ye a ye n'a kale an karamɔgɔw bɛ yan madinɛkaw de nan'u kali ko an bɛ taa ni den ye an ni an denw ni an musow ni an ka sɔrɔ n'an ka se a bɛɛ bɛ taa fɔlɔ yanni tɔɔrɔ k'a sɔrɔ kira ko n bɛna kɛ y'a mɛn wa a ko n y'a mɛn Abasi ko kira ma e yɛrɛ bɛ mun f'u ye a ko ne bɛ min f'u ye u y'a fɔ cogo min na n'a kɛra ten ne yɛrɛ bɛ to Madinɛ hali ni Ala ye n se mais Ala ma sɔn fiyewu ka kira faga a ye se de d'a ma ka Makan minɛ ka Makan lamunu minɛ ka diɲɛ fankelen minɛ Makan dayɛlɛlen ni kira ye tile damadɔ kɛ yani dayɛlɛli ka kɛ u k'u bi don kira ko nɔ a kana don n faso ka su fɛ n'a donna su fɛ o hakili bɛ wuli o la ana maa fa min man ka fa a y'a to dugu ka jɛ
o kɛra dɔrɔn nafigi ti ban jamana Madinɛ nafigi dɔw ko k'u y'a ye ko cɛ ɲinɛ n'a ka layidu kɔ ko nin ye Madinɛ jafalen de ko a faso nege de y'a minɛ kira ye kuma in mɛn kira ye yɛlɛmɛ k'a tigi wele a ko ne ɲɔgɔnna ti janfa kɛ a ko n ye Madinɛ min ta n bɛ t'o kan n ye Madinɛ min ta n bɛ t'o kan kira ye maga minɛ ka tila k'a ka minɛnw cɛ k'a faso to yen a nege b'a la ka na layidu dafa Madinɛ k'a sa ye a ko n'aw ka a bɛ ne fɛ ko a bɛ sa ne nɔfɛ hali ni ne sera n bɛ to a fɛ kira kɛra Madinɛ ka di ne ye fiyaka de fiyakaw de wulila ne ma dugukolo sanw fɛ ayi n m'a ɲini Ayidara an b'i fɛ n'an ka dugu la yɔrɔ o yɔrɔ ka di ye a ta an y'a d'i ma a sara bɛ Ala bolo o ye ne ka papiye bɛɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ fiya ye ne tɛ fiyaka ye dɛ ne ye fiya yɛrɛ ye ne ye fiya ye je suis fiya fiyakaw a sara bɛ Ala bolo n ka maire de tun kan k'o fɔ u k'a dɔn ko Ayidara kɛra fiyaka ye o tun bɛ diya n ye kosɛbɛ nka n'a m'a fɔ n yɛrɛ y'a fɔ a nɔ na a banna nin bɛɛ kɔfɛ foyi tɛ yen bilen ka Ansaru fo Jamiyat Ansaru Islamiya u sara bɛ Ala de bolo kuma de don dɔrɔn ne da b'a fɔ sinon Ala a man kan yɛrɛ ne ka kan ka n da de dɔrɔn bilahi ne ka kan ka n da de dɔrɔn u y'a kɛ Ala min kama o Ala de b'u sara u karamɔgɔ wasolen bi kuma bi maa t'a fɔ n taara a fɛ yen mɔriyara ko a ma ɲɛ mɔriya dɔrɔmɛ tɛ ne ni maa cɛ a ye n ka wari minɛ o ti fɔ ne ma n ka juru b'a la o ti fɔ ne ma ŋunumatɔ filɛ faamaw ka biro da la ka Ala n'a ka kira kuma suuli o ti fɔ ne ma la mun y'a kɛ Ala nka a y'a sababu bɔ yɔrɔ jumɛn El Ansar aw sara bɛ Ala bolo min bi yan ni min ti yan a sara bɛ Ala bolo aw karamɔgɔ de b'a di mɔgɔw ma bi mais a t'a bolo ja davɛzi ye bolo min a bɛ fɔ bolo min ma ko bolo suulilen la aw karamɔgɔ aw ma sɔn a bolo ka suuli a ma sɔn a sara bɛ Ala bolo aw karamɔgɔ bolo ti suuli aw ma sɔn ko a bolo ti suuli wa Ala sɔnna ka jɛ ni aw k'o ŋaniya ye a karamɔgɔ bolo ma suuli dɛ kumatɔ bi waso amin a sara bɛ Ala bolo a sara bɛ Ala bolo miliyari minnu donna yan Ala ɲɛ b'a la Ala ɲɛ b'a la kɛnɛkanko fana don mɔgɔw ɲɛ b'a la mais min tɛ mɔgɔ bolo i tɛ se k'o di mɔgɔ ma dɛ Ansaru a tɛ se min na a tɛ se o la dɛ a tɛna se ka Ayidara kɔni don alijinɛ na yan hali n'a ma ɲɛ don kɔ an na taa yen fɛn fɔlɔ koyi ayisa mun bɛ diɲɛ kɔnɔ ko Ansaru y'a dɔn ko n'i bɛ kɛ nin fɛ n'u m'o kɛ Ayidara ye o ye mun ye Ansaru a sara bɛ Ala bolo min t'a bolo a tɛ se k'o di dɛ alijinɛ t'aw bolo o bɛ sɔrɔ lahara de a y'o sira fana di aw karamɔgɔ ma dɛ a y'a bila o fana kan ka n'i bolo jan diɲɛ faamaw ye
kira kana na maloya kira tɔw cɛla ala ta fɔ anw b'i dɛmɛ ansaru a kɛra foyi tɛ maa bolo dugukolo ka diɲɛ kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko ni nin bɛ karisa bolo a ka d'a ye aw y'a karamɔgɔ kanu n'a bɛɛ ye k'a bɛɛ k'a ye an b'a ye karamɔgɔw bɛ yen mɔgɔw bɛ n'u ka mɔribaw de bonya ko a bɛ dugawu k'u ye u bɛ kɛ waritigi ye mɔriba wɛrɛw bɛ yen i bɛ n'olu bonya u b'i don alijinɛ na asara bɛ ala bolo ansaru minnu bɛ yan ni minnu tɛ asara bɛ ala bolo a karamɔgɔw wasara a y'a karamɔgɔw wasa yarabi ala k'aw wasa n balimakɛ kumana nimaga bakari komi ba nimaga de bɛ kuma kalanyɔrɔw la a fɔra ko nimaga bɛ kuma u ye nimaga kɛ ba nimaga ye ba nimaga fa de don bakari nimaga don a ka kuma na a y'a gɛlɛya mali bɛ cogo min na bi ko karamɔgɔw kan ka kuma jogo kan a filila yɔrɔ min na a kun kan k'a fɔ ayidara i y'a kɛ koyi kabini ala kan da ne ma fila fɔ hali n'a sɔrɔla ne bɛ boli sɔn ne ko aw kɔni ka n'a sɔn ala ko n tɛ nin fɛ ne y'o dama de fɔ ala ko n bɛ nin fɛ ne y'o dama de fɔ k'a yira diinɛ in yɛrɛ ni jogo tɛ fiyewu i birilen bi sa misiri kɔnɔ direct ka taa janɛmɛ kɔnɔ ne ka ɲɛnamaya bɛnna nin de ma o mais Sɛkinɛ an bɛ Sɛkinɛ fo yan c'est à dire n b'a fɔ ka segin a kan don o don n b'a nin baro de k'a kɔfɛ Sɛkinɛ cɛ don wallahi cɛ don parce que dafɛ o dafɛ karamɔgɔ la n'ala ye hasidiya bɔ i la dɔrɔn i bɛ si sɔrɔ i bɛ balo lafiya la Sɛkinɛ ye kamalen mɔgɔ dɔ bɛ mɔgɔ ɲɛna kuma kɛ o tɛ se k'i kɔfɛ kuma kɛ Sɛkinɛ bɛ min fɔ Ayidara ɲɛna a bɛ min fɔ a kɔfɛ o ka bon ye ale de ye micro ta Bamakɔ juma misiriba la Bamakɔ alimami bɛɛ bɛ yen a ko walahi Ayidara ye min fɔ n'an kun tugura a kɔ Mali ti kɛ tan a ko Ayidara ye min fɔ ni tugukun kɛra a kɔ Mali kun ti kɛ tan kabini an wolola an bɛ ka kɛlɛ kɛ cogo de la hali n'an yɛrɛ ta man ɲi an ko mɔgɔw ta ka ɲi ala y'a fɔ cogo min na an y'a fɔ ten ala yɛrɛ ko a ma kira ci foyi kama ni jogo tɛ wa kira yɛrɛ ko tuguni bu'istu li utammima makarimal akhlaq ne ma ci foyi kama ko n ka na jogo de la an ka sufiba ninnu b'o baara de la olu siranna jogo ɲɛ min bɛ maa ba mɔgɔ la u y'u yɛrɛ kɛ ten u yɛrɛ kɛ fatɔ ye ni fa wulila maa t'i fɛ nka an ka sufikɛ bɛ ka bonya sisan n y'o fɔ a ye ni sufi bonyana attention i y'a faamu kamalen don an ka sufiw a fɔra k'o de ladege ka mɔgɔw dege jogo la ka fɛn ɲuman to yen ka banna duloki kolondon kɔrɔ de ala fa tɛ na ko n bɛ duloki ɲuman fɛ nka n bɛ nin cɛjugu do ta n'i ye ɲuman di yan n b'o don n'i ma ɲuman sɔrɔ n ti nkalon tigɛ ɲuman ɲinini na ne delila n ka kolonw na sufiya sigilen bɛ nin de kan an karamɔgɔ sufiya sigilen bɛ nin de kan
u bɛna sogo jɛnɛ bila sufi kɛrɛfɛ a b'o to yen n'a ye n damaro sɔrɔ walima takulajala dɔ a b'o ɲimi a tɛ sogo fɛ tɛ haramu do tɛ ko nin ka di n ye n t'a fɛ kumana n'a sera yɔrɔ dɔ la n'a y'a sɔrɔ a b'a dun n'a m'a sɔrɔ ale kun banna na kabini kunu a ti don haramu na sufiya dilala nin de kan ko ka adamadenw jogo don ka k'u jogo dilan mais fɛn bɛɛ turula a kun ka bi ni jogo tɛ dɔrɔn maaya yɛrɛ tɛ yen maaya tɛ yɔrɔ min na ala ko b'i ye yɔrɔ ne bɛ kuma surunya n bɛ segin n ka kuma kɔrɔ kan a sara bɛ ala bolo an nana minnu lajɛ yan an denw don an muso don ani den tɔw ni balima tɔw fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ min na min bɛ yan kaburudon la ani min ti yan an ka dugawu de b'a bɛɛ ye silamɛ ɲuman bɛɛ k'a ta an fɔ adama na fɔ nin sigi yɔrɔ in na maa o maa y'an gɔn lahara n'o dara ala ka kelebandenya ni kira ka kiraya la dugawu in b'a bɛɛ de ye maa ma bɔ maa na an bɛ ka nin kɛ bi ye le 4 12e mois 2016 le 4 12e mois 2016 an bɛ donumana yan mana Sɛrifu Usmanu Ayidara bɛ min ɲini a bɛɛ fɛ walahi ne bɛ dugawu k'aw bɛɛ ye walahi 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 n bɛ ala kɛ an seere aw bɛɛ e bɛ k'a fɔ ko ne ɲɛ t'e la est ce que ne b'e dɔn la n b'a ɲini min fɛ o b'i dɔn n b'a ɲini min fɛ o b'i dɔn dɛ ala tulo b'a la ne bɛ dugawu kɛ aw bɛɛ ye n y'o de fɔ jamiya ye n'a sɔrɔla ne ni ala mana fɛrɛ ko ne bɛ dugawu min kɛrɛnkɛrɛn n yɛrɛ ye n ka denbaya ye ko ne bɛ ɲinɛ aw kɔ ala kan'o minɛ ne ma fiyewu ala kan'a minɛ ala tulo b'a la kuma na n b'a kɛ aw ye n dalen b'a la kama bɛ a yɛrɛw la n'a y'a kɛ ala bɛ sɔn a kana ɲinɛ n kɔ a fɛrɛla yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ ala wele a hakili ka to garibukɛnin na an ma o la an ka foli bɛ aw ye n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na an bɛ IBK fo k'an ka CB fo a y'a ka gendarmew bila ka na ka polisiw bila ka na sɔrɔdasiw bi yan garde républicains bi yan gendarmew bi yan a bɛɛ c'est à dire fanga kɔɔri bɛɛ bi yan ala de ye tangani masa ye nka sababu bɛ yen an b'a fɔ gendarmew ma an ka kɔɔri bɛɛ ma ko ala k'a ka jalaw taa ɲɛfɛ a ye baya min kɛ jamana ye k'a kale jamana ye ko a bɛ jamana bɔ bolo la ala ka jamana bɔ bolo la ala k'a yɛrɛw bɔ bolo la an bɛ dugawu k'aw ye parce que n'i ka baara y'i se yan ko dɔ b'o la dɛ maa caman bɛ don fanga na fo ka t'i sa ala tɛ nin kɛnɛ ninnu nɔgɔ i ye dɛ ala ye aw minnu bila ka na a bɛ sɔrɔ ala mago bɛ fɛn dɔ la mana ne b'a ɲini ala fɛ ala k'a n'aw bɛɛ kisi a ka jalaw ala k'a taa ɲɛfɛ ala ka jalaw ala k'a taa ɲɛfɛ ni jalaw taara ɲɛfɛ ala ka n'aw ɲinɛ jamana kɔ ala ka n'aw ɲinɛ jamana kɔ an b'a ɲini ala yɛrɛ fɛ ala min ye tanga masa ye mali yarabi ala k'a tanga ala ka diɲɛ bɛɛ tanga ala ka diɲɛ jamana bɛɛ tanga ala ka hɛrɛ di diɲɛ bɛɛ ma nka an bɛ tila k'a ɲini o ala fɛ an bɛ tila k'a ɲini o ala fɛ a yɛrɛw ɲɛ na yan ala i ɲɛ b'an dusukun na an ye min ɲini i fɛ hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ ye ala nka ni minnu fana k'u ti fara anw na ala olu halaki ala minnu k'u ti fara an na ala balaw jigin u kan ala balaw jigin u kan ala u dɛsɛ ala k'u dɛsɛ ala k'o kɛ alakira bonya kama ala k'o kɛ
aw ŋaniya ɲumantigiw kama ala k'a ɲɛliw kan o tumana a bɛ muɲu sisan ŋaniyaw bi siri sisan an bɛna don hadara kɔnɔ kuranɛ minnu kalanna saraka minnu bɔra aw ye tɔɔrɔ min kɛ ka na sisan an bɛna don hadara kɔnɔ ka gɛrɛ ala la o tumana a b'a basigi sisan lamaga kuma tɛ sisan ye bilen foyi kuma tɛ sisan ye bilen ka ɲinɛ fɛn bɛɛ kɔ fɔ ala kelen an bɛna don hadara kɔnɔ sisan an ka a ye hamiw labɛn an bɛna don hadara kɔnɔ ka gɛrɛ ala la sisan foyi tɛ yen an yɛrɛ ni ala kɔ sisan o tumana a b'a labɛn an bɛ miniti 2 di ŋaniya min b'i la i bɛ min miiri sisan i bɛ mɔgɔw bɔ i ɲɛ kɔrɔ k'i ka fɛn bɛɛ bɔ i ɲɛ kɔrɔ k'a lajɛ dɔrɔn ko ala yɛrɛ de filɛ n kɛrɛfɛ zozorolen filɛ ala kɔrɔ n kun sulilen filɛ ala kɔrɔ i b'o dama de ta min b'i fɛ ka sin ala yɛrɛ ma ka kuma a fɛ kana kuma karamɔgɔ fɛ yan kana kuma maa si fɛ kuma ala fɛ ala min ɲɛ b'i la ani ala min tulo b'i la kuma o fɛ an bɛ miniti damadɔ di an bɛ ka jɛ ka don hadara kɔnɔ an ka kuma ala fɛ min b'an fɛ k'a fɔ a ye an ka sɔrɔ ka fatiha ta bisimila a daminɛna alhamdulillahi rabbil alamin mana a bɛ ŋaniyaw siri sisan an bɛ fatiha ta an kumana ala fɛ minnu fɔra ye ala ka sɔn kumana an bɛ jɛ ka kulu walaw kalan sisan siɲɛ 11 mɔgɔ wulilenw k'u sigi baara u kana baara ɲagami u kana baara ɲagami o man ɲi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أيوة سيدنا الحمد لله بالا بأمنا جاك فاتياتا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah badeo ni ye an karamɔgɔ ye laseli min kɛ doɲumana ziyara san 2016 ta kɛnɛ kan min n'a bɛnna desanburu kalo tile 4 ma ni ka segin ka bɛn rabiul awal kalo tile 4 ma alakira bange kalo ala kɛ san wɛrɛ ta yira an na ala k'an sutura ni alakira hɔrɔma ye salli ala rasul. Ni sanu ni wariye donga more donga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo isense kemine je